Ambalma ou Auniantma, Abalonso, Madame Cicera Mata Sissoko, Tante Rakabo, Atlanta, États-Unis. Bietenendo et Lendudo, juillet Kalot le Ounouvla, le 7 juillet 2025, Kamalien Befo Malikono, Animalikoka. Nya mais c'est ça Mali la, ko dimsunu te Tony Bachife, ou bien Momini Foufou, ou bien Buruni Café de Fe, ou bien spaghetti choufela ni fauna. Je me suis dit que c'est important que ngani faut parce que jamana ou jamana ndakanga jo abi jona ira fangade fanga folo o kan yebe mi fola mi kanga ngebe manangana fanga flana o ye dame tabulu c'est comme tabulu do ba mala ye dame do banka no body kan o ye jamana pidi asabana o ye dumini ya munde fe o fe ni ba ke ka dubu kono ni yere te seka adla ira yeki yere la dumini jamana te ka jo mina nyefo sisa munne la ngomini fufu ani moni ani buru ni café drakala ou bien surafana na hamburger ani friti ou bien ani spaghetti you know oni to ani bashi abekele ni bashi na kera tigadege wo akera nyuguji wo to na no kera gangena wo akera gambura wo akera ganfi wo whatever abedikle mina ira scientifiquement pourquoi odedo mina ta folo moni comment les calignes qu'on fait furufuru ani momi ok mon ebe monina monite dlani nyode ya nyoye mu le mil anga ta sa le pain buru be dlani mu kaba ou bien alkama donc le blé ou bien le maïs anga ko ye blé ani maïs. D'abord, le mil. Ni e nyota. Nyo. A valeur carbonique kabay, a valeur carbonique fait alkamay. Muna. Parce que ni e ulu flap, ça va beta. Nyo ni malo ni keninge ni fin beta. Mune ya fin foloye. Sukoroman fin, ma fuma ko glucide. Ou de a fin. Mais en même temps aussi, tout le fanaba la lipide. En même temps aussi, protéine bala sur ma fin. Protéine. Maintenant, nous différencier mi. A folo mi a nous be fallait dugu la jite dugu mina kosobe. Alors que anga dugu jitu la kosobe. Donc c'est normal. Abe résister. Donc c'est que nous valeur folo yi aka résistance. Flana e mundi. Sukoro man fe me nyona kuma be to la chugumi. Mais tulu mi me nyona ale tulu. Ale valeur ka boli tulu to yi. Donc c'est que nyoni e moni mi sisa. Et na be ko mon drone doa. Non. Protéine bala sukoro man fe bala, koko man fe bala, sugo man fe bala. Tout le monde fait un fanabala. Donc, nous devons déjà comme on veut faire. Il y a des témoignages, moni qui d'accord, katu. Il y a bourou ni café n'agami katu à bekili. Maintenant, il y a moni, mais c'est ça. Ni y a kengeli ba mi. Abi comme il y a café ta ka remplacer ni kengeli ba. Kengeli ba du kise ou ye froye. Café du kise te froye. Donc, ça veut dire que moi, mi y a moni mi so mandafe. Ka kengeli ba maka. Abi comme ati ye bourou ni café de du. Bourou ni café de du. Parce que café ni bourou beaucoup mais moni ani kengeli ba. Maintenant, il y a furufuru ni wamna furufuru be dani nyode fana. Et bien en même temps furufuru yi na ton tulu ba la dibi be faraka. Donc ça veut dire que normalement moni ni wami ni furufuru dunu adaraka lama ani buru ni café ulu valeur ka boni buru ni café chien flani saba. Fanga ba la baraka ba la katebaka. Anga chufela ta toni bashi. Mais to ta sisa to e muni. Ni e to keti ganke na kala. Ni e ganke to eti nambleman kala. Bo to yi sisange. Anga ka sa ni e to yi. Amba ke gambe chamanchela. Ni to yi ani buru bekele hamburger la. Hamburger la ni buru ke c'était soko kala. Soko mi mba chamanchela ke viande mi mba chamanchela. O viande de ko mi nanji blema obe. Maintenant salati ti kala ni concombre wa. O le ko ko mo gan. Notre gan mi mala sisa. O gan veri antioxydant salati ke ro kama. Donc il y a des hamburger re to de la dige quoi. Donc mo mi e la dige e bi ka dumunu o ka dumuni fe ka teme i retaka. Donc mi fa ka mi fa hydrogène conclusion. Ni bi ka malenke ka foko ete to du chufa ni bashi du sufeke. Bon ni tara spaghetti dunge ibe kaba de du ani alkama ibe sogo min du o sogo kele be ke danji la gani o valeur be gana ka teme ni be ka parce que gan antioxydant fait min ba to bi cellule fagaminte fagasa o de cancer o bo bali do to nafa ka boni hamburger nafa yi moni an nafa ka boni buru ni café kengeli ba an nafa ka boni café do mi fe ka do ibe dugu mina dumini min be di me ka dugu kono ibadi fa be dumini min di ma nafa de bala deja matika te nyabo mo wora fe minga dumini cheka indro ale ka chenya yi ani dumini nafa ifare man kelinte aka ambe se wore